Anga foli ba lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye nin ye Malikura kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na Washington DC VOA soba kɔnɔna la aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan la nin waati in na awa bi juin kalo tile 7 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan an bɛna laseli aw ye fɛn min ye Mali sariya sunba kura n'a danatigɛliw kalataw jamanadenw fɛ bolodalen don juin kalo nin kɔnɔna na a tile 18 na Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ani kulu dɔw fɛ awa o laseliw olu tɔmɔtɔmɔra an ka laselikɛlaw fɛ an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye olu kan Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye lakanakɛla foroba lakanakɛla mɔgɔ 25 ɲɔgɔn na dankarila olu la dansago kɛwale mɔgɔw fɛ an ka laselikɛla min fana bɛ Wagadugu ale bɛna kuma an ye o kan ani o fana mana bɔ yen nɔ bi ye araba ye n'o ye an ka gɛrɛn kɛnɛba ye o bɛ sigi Mariam Tarawele fɛ ayiwa bi a kɔnɔna la a bɛ kuma fɛn min ye musow ka masirimafɛn kɔrɔ minnu na a kun b'an bolo kabi lawale la Mali jamana kɔnɔna na olu sumayali mɔgɔw fɛ o donu sumayali mɔgɔw fɛ a bɛna kuma o de kan a ye barokɛnɛ sigi kɛ o de kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔw kan tɔmɔlen kan Mali ani dunuya jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka tɛntɛ aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Ka segin kokura ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw bɛ ka Malikura jɛmukan de lamɛn ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye ayiwa ka kɛɲɛ ni Mali sariya sunba kura u ka danatigɛliw ye Mali jamanadenw fɛ ne a bolodalen don juin kalo nata la tile 18 Mali tungaladenw ka tɔnkuluba n'a bɛ wele ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur olu ye barokɛnɛ sigi kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ a taabolow kan u ka tɔnkuludenw ye ni fana ka a nafaw a yira u la yaasa u bɛ se ka mara ka sɔn a koɲa ma Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ kuma an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Tungarangew u na se ka don wasaden bulon o kɔnɔna la o de bɛ sariya sunba kura min n'o kan ka suwandi juin kalo tile 18 nata o de y'a to Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ale y'a ɲini a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka nin sariya sun kura in kɔni ka a suwandi Sulemani Kulubali ale ni tɔn in a kumalasela dɔ ye. A bɛ san 30 bɔ an b'a daminɛ o la et puis constitution min bɛ en vigueur ni 92 constitution ye an tun ye laɲini kɛ pour que an ka se ka représenter assemblée nationale o san 30 ni kɔ ye nin an ma se ka laɲini sɔrɔ bon ni ala nana kɛ avec gouvernement joli nana n'o y'a ɲini ka transition constitution in yɛlɛma n'u ma se donc ni gouvernement min filɛ an kunna ni olu ka laɲini kɔnɔna na a tɔgɔ ye di constitution in bɛna se ka yɛlɛma bon an Maliens de l'extérieur an jɔyɔrɔ bɛna sɔrɔ wasaden bulon kɔnɔ n'i y'a fɔra ko an minnu bɛ kɔfɛ anw de bɛ se ka jɔn bɛ se ka kuma anw yɛrɛ tɔgɔ la ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen Haut Conseil des Maliens de l'extérieur u ka lajɛrɛ senfɛ o y'a yira k'a fɔ sariya sunba kura in a kɔnɔna la fɛn caman de bɛ yen o de ka ɲi o de y'a to olu yɛrɛ u y'a ɲini u ka tɔndenw fɛ u ka nin suwandi Kulubali Aïchi Sise ale ye tɔn in ale kanuba dɔ ye. Anw ma diyagoya de Maliens de l'extérieur bɛɛ ma diyagoya de parce que fɛn min b'a kɔnɔ a b'an nafa an nafalanw b'a la constitution tɛ se ka kuranɛ tɛ k'a fɔ ko a dafalen don a kɛra cogo cogo dɔw bɛ ta dɔw tɛ ta mais ɲuman min tara o de ka ca kolo min bilala ye quoi. Ni jɔrɔna ko tun bɛ tungarangew la u y'a yira k'a fɔ o ye sɛbɛn minnu n'a na se ka kɛ ka kala ta nka u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi o jɔrɔna ko o banna wa don na nataw la u n'u sen don lajɛrɛ wɛrɛw la mun na kɛ 26 mars la Mahamadu Kamara ale ye nin tɔn o ɲama dɔ ye. Jɔrɔ min tun bɛ se ka mɔgɔw minɛ référendum ko in na o tun ye papier ko de a dun fɔra ko vote bɛ se ka kɛ ni sɛbɛn fagaya bɛ sisan a ma dan carte biométrique dama an ye min kɛ yan bi o ye Maliens ta ye an bɛna taa fara jama tɔw de kan 26 mars la an ye min fɔ an bɛ taa sego de fana kan ka tila k'a sinsin k'a fɔ an ni bɛɛ jɛ don bɛɛ jɛ don bɛɛ ka kuma don pour que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ a kan ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Haut Conseil des Maliens de l'extérieur y'a yira k'a fɔ k'u dalen b'a la k'a fɔ juin kalo tile 18 u ka tɔndenw u bɛɛ na kalafili sabula ka kɔn bi ɲɛ u ka tɔndenw u ma to kɔ kalafili la Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan halisa an y'a fɔ aw ɲɛna ka b'an ka jɛmukan daminɛ na sisan an bɛna kuma kuruba la fɛn min ye referendum ko in ye a labɛnw bɛ cogoya jumɛn na Mali jamana fan tɔw la awa an bɛna bɔ yan sisan an bɛ taa narakaw fɛ yen nɔ Wiwa Banbara ka lasigiden min bɛ yen nɔ Modibo Keyita ale fana bɛna kuma an ye labɛn bɛ referendum in kan cogoya jumɛn na narakaw fɛ yen nɔ an ka kumakanw lamɛn. Nara marabolo kɔnɔna na ka kɛ ni kalafili min ni o bɛna kɛ juin kalo tile 18 san 2023 ni o bɛ tali kɛ sariya sunba faleli kalafiliw kan o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sigilen don sen kan marabolo kɔnɔna na walasa a ɲuman bɛ se ka kɛ cogoya min na marabolo ɲɛmaa ka conseil Falayisi ale bɛ ɲɛfɔli kan ye baara taabolow kan. An fɛ Nara yan referendum labɛnw bɛ sen kalafili in ko bɛɛ kalifalen don jɛkulu minnu na a bɛɛ sigira sen kan se coordination bɛ commune la a bɛ cercle la a commission bɛɛ kɔnɔna la mɔgɔ 7 talen don baaraw la ina fo sariya ya ramna narakaw y'u kandi k'a fɔ olu tɛ to ko referendum in kalafili la ni ala jɛna n'a ye fana kalafilikɛlaw a fanba bɛɛ ta an jɛna n'a ye ni constitution in ka kɛ Mali constitution. Kalafili ko ɲɛnabɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira Nara marabolo kɔnɔ a ɲɛma Amadu Sise ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna. Baara ka ca mais nka taabolo ka ɲi fɔlɔ donc an b'a fɛ mɔgɔw kana ko liste retiré quoi carte d'électeur bɛ yen gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que waati kɔrɔlen don baara ka ca an yɛrɛ bɔra formation na kunun dɔrɔn kama mais an b'a kan o de la ko t'an bolo quoi an y'an ka baara bɛɛ de bila k'a ɲɛsin o fɛn in ma donc problème foyi tɛ y'a la donc bi na i b'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ ka révision kɛ donc maintenant pour que an ka se ka assesseur ni président former ni samedi kɛ. Maa minnu bɛna taa kalafili sariya sunba faleli hukumu kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la société civile kan a ɲɛma Bakari Magasuba ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ marabolo commune 11 bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ walasa ka taa kalafiliw kɛ min b'a to sariya sunba bɛ se ka falen cogoya min na. Labɛn na an bɛ ka population sensibiliser pour que u ka bɔ vraiment le 18 vraiment ka taa voter labɛn nin fana kɔnɔna na ni fɛn minnu bɛ sigira bɛɛ labɛn en tant que société civile vraiment on a participé à tout ça là a kɛra dugutigila mɔgɔ ye o sensibilisation bɛ ka kɛ niveau bɛɛ la Nara cercle kɔni bɛ yɔrɔ min na an pɛrɛnlen don ka voter. Politiki tɔn minnu bɛ Nara marabolo kɔnɔna na olu yɛrɛw fana kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati walasa u ka tɔndenw bɛ se ka taa kalafili la cogoya min na Bamodi Keyita ale ye Fizi Mali coordinateur ye Nara marabolo kɔnɔ. Fizi Mali la parti politique donc ne ye coordinateur régional de donc mun ye kalafili minnu ye bɛɛ ka commune bɛ ta la ta mun ye carte biométrie électorale ye olu fana sera Nara kɔnɔ sini wula fɛ minnu kan ka tila fana olu bɛ tɔgɔw dira politique de bɛrɛw tila bɛɛ ye mɔgɔ 2 di suppléant ni titulaire agent électoraux fana ye assesseur ni président de bureau bɛɛ tɔgɔ dira olu yɛrɛ ka formation kan ka daminɛ juma don ni Ala sɔnna ma laɲini bɛ sabati inchallah. Politiki tɔn dɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ lakanabaliya o bɛ kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya don kalafili kɔnɔna na Dawuda Magasa jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko CEMAS ale ye o ɲɛmaa dɔ ye. Élection in kɔnɔna la risque ba de b'a la insécurité min bɛ jamana in kɔnɔna na a dogolen tɛ maa si ni jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka date fixer u ko ko o kɛlen don ka disposition bɛɛ ta n'i y'a mɛn k'i bɛ taa voter o b'a sɔrɔ hakilisigi dɔ de bɛ yen est ce que moyen b'an bolo ka se ka bureau de vote ninnu bɛ sécuriser wa mun ka d'an ye kɔni élection in ka kɛ hɛrɛ ani baden na. Nara marabolo kɔnɔna na a n'a y'a sɔrɔ waati tɔ man jan bilen sariya sunba faleli kalafili o baaraw ninnu donna marabolo commune 11 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Modibo Keyita Wiwa Banbara ka bɔ Nara. Ka tɛmɛ ne ni juru kelen ye halisa an y'a fɔ ɲɛna n'o ye Mali jamanadenw ka danatigɛli ye u ka sariya sunkuraba kan n'a a taabolo a kalataw bolo dalen don faamaw fɛ juin kalo tile 18 na ayiwa segukaw fana fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko dɔw bɛ giringajɔ la a taabolo kan awa ko dɔw fana kɔni olu sumayalen don Dieni Albert Kalambiri n'ale ye Wiwa Banbara ka laselilikɛla ye ka bɔ Segu ale fana ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma an ka kumakanw lamɛn. An bɛ don min na i ko bi malidenw bɛ labɛn na walasa ka taa referendum kalataw la o min labɛn bɛ ka bɛn juin kalo tile 18 nata ma o siratigɛ kɔnɔna la campagne électorale daminɛna juin kalo tile 2 tɛmɛnen walasa ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye referendum kalataw kan Segu yan wale caman kɛra o siratigɛ la minnu kɛkun ye walasa ka jamana kɔnɔdenw la faamuya sariya sunba yɛrɛ kan fɔ ka taa se kalata cogo kan Musa Jakite ale ye polisi ye min bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la ale bɛ kuma an ye kalata ko kan. Bon projet de constitution min bɛ yen sisan an ko an ɲɛ b'an yɛrɛ la kɔnɔ parce que fɛn caman b'a la min kɛra fɛn kura ye Sénat tun tɛ yen fɔlɔ Sénat bɛ yen sisan an ka autorité traditionnelle tun t'a la olu b'a la an ka maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ maliyɛn extérieur ninnu olu fana bɛ se ka kɛ député u bɛ se ka kɛ sénateur ye là c'est une bonne chose wa an ka kan min ye bamanankan ye o ye langue officielle ye là c'est une bonne chose alors donc fɛn sɔrɔ ninnu b'a jira k'a fɔ vraiment an bɛ voter oui constitution kura ye. Referendum kalata ye ɲininkali ye min bɛ tɛngu jamana kɔnɔdenw na k'u hakilinaw dɔn. Ne tɔgɔ ye Idrissa ne jamu ye Goro ye n ye sariya kalan de kɛ ne sigilen bɛ Segu yan nɔ
référendum ye welwele da kan ye mun na i bi ayi ou bien awɔ ta ayi awɔ a bɛ kɛ ka ɲɛsin jamana sariya sunba de ma alors an bɛ welwele da min kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka taa voter parce que voter yɛrɛ ye droit ye a sɔnni an ka taa voter a ka carte kura bɔlen don a ye taa a ka carte kuraw ta hali n'a bɛ se ka voter kɛ ka sɔrɔ carte kura in tɛ a ye taa ta walasa a ka se ka voter maliyɛnw bɛɛ ka bɔ u ka taa voter. Segu mara dugutigiw fana farala ɲɔgɔn kan ka wale caman kɛ o hakilinaw na. Umar Baru Togola ale ye Segu mara dugutigiw ka ɲɛmaa ye. An bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada. An kɔni an b'a fɔ de k'a fɔ baaraw hakilisigi b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Ko su min ka di o su ja i b'a dɔn depuis tilegan fɛ. Kalo in tile 3 anw dugutigiw ye lajɛrɛ kɛ Segu ONR Jabala la. Dugutigi mun nana a bɛ sanga ni maa 800 ɲɔgɔn na ye. K'a daminɛ Tomiya san bila barawuli masina ɲɔnɔ Segu. O ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye kalata in ayiwa ka kɛ tago kelen. Ni maa dɔw bolo labɛnw sabatira nin politiki ma in ale y'a jira k'a fɔ ko sabati ma kɛ. Ne Mamadou Traoré, communément appelé le roi, président d'Alternative pour le Mali. Bon, b'a fɔ i ɲɛna par rapport à ça. Hakili an ye jateminɛ mun kɛ bon an kɔni an b'a fɔ ko kalata tɛ yen parce que ni ye population jateminɛ a bɛ komi n'a fɔ mɔgɔ bɛ sanga bɔda de la mais an kɔni ka jateminɛ la Segu tɛ Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen maa bɛɛ sumalen don ɲɔgɔn kan i b'a fɔ ko u bɛ sanga bɔ na o b'a yira a bɛ ka kɛ waati la a man ka kɛ waati min na komi anw y'a fɔ cogoya min na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɔn juin kalo tile 18 ye finitigilakaw olu ka kalataw bololalen don ka bɛn juin kalo tile 11 nata ma waasa u ka se ka lakana sabati kalata yɔrɔw la. Jeni Albert, VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Segu. halisa ka tɛmɛ ne kalata ko ninnu ye an bɛ na taa Sikasokaw fɛ yen nɔ awa sisan Hawa Bamba ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye Sikaso ale fɛnɛ bɛ kuma référendum in labɛnw kan Sikasokaw fɛ yen nɔ an ka lamɛn. Foroba kalata o bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ juin kalo tile 18 nata. Sariya baju a yɛlɛma ko kuma o fɔra a mɛnna. Fangabolo minnu tɛmɛna olu y'a laɲini k'a yɛlɛma mais o ma se k'a yɛlɛma. Asimi Goita nalen sikafɔba min kɛra a laɲinina k'a fɔ ko sariya juba in a ka yɛlɛma. Sabula yɔrɔ dɔw b'a kɔnɔna la n'olu ye fiɲɛw ye olu ka bɔ a kɔnɔna la. O kalata o de bɛna kɛ juin kalo tile 18 san 2023. O hukumu kɔnɔna la labɛnw bɛ sen na. Sikaso sifinnakaw dɔw y'a yira k'a fɔ ko gafe ni a yɛlɛmali baaraw olu ka fɛla don wa kalata don olu sɔnna ma k'a fɔ k'a ka yɛlɛma. Ali Traoré. Bon ne bɛ voter oui la référendum ko in na n bɛ oui ta wa n yɛrɛ se bɛ maa la bɛɛ bɛ oui ta kun foyi tɛ n ta la parce que ne bɛ Asimi de fɛ dɔrɔn. Fanta Kulibali k'ale bɛ kalata k'a sɔnna ko sabula k'ale bɛ fɛ ko Asimi Goita a ka jamana sigi sen kelen kan. Alhamdulillah ne bɛna voter oui de la ne ta ye Asimi ko yɛrɛ de. Walasa a ka jamana in dilan k'a basigi an ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ne b'o de fɛ donc ne bɛ oui la Asimi bɛ fɛn fɛn na ne b'o de kɔ. Ka taa sɔrɔ dɔw fana y'a yira k'a fɔ sariya sunba yɛlɛmali baaraw olu tɛ fosi kalama ko la wa olu fɛla ko tɛ sabula sariya gafe min bɛ na yɛlɛma k'olu tɛ fosi don a kɔnɔ kuma na. Burama Togola. Référendum min bɛna kɛ sɛbɛ la an ma foyi si kalama référendum ko la parce que constitution min bɛna voter an t'a dɔn min b'a kɔnɔ min t'a kɔnɔ o ko an ma dɔrɔn a ka taa voter oui ou bien non o bɛ se ka kɛ cogo di an ma foyi kalama mɔgɔ min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ taa voter 18 mɔgɔ si tɛ foyi kalama o bɛ se ka voter cogo di vulgarisation foyi man kɛ an kɔni bɛ été dɔrɔn ka taa voter non bien oui vraiment a bɛ ne dimi dɔɔnin quoi. Musa Jalo. An tɛ référendum ko kalama fɛn bɛɛ kɛla nasara ko ye sisan an dun ma kalan mɔgɔ fana ma wuli ka s'a ma ka ɲɛfɔli k'an ye an tɛ fɛn kalama la. Ka taa sɔrɔ an bɛ nin labɛn wagati min na an sera jɛkulu min sigira kɔsa in na n'an k'a ma ko EJ n'o bɛna ɲɛsin an ka kalataw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan an sera a ɲɛmɔgɔ so yɔrɔ la an ko an bɛ fɛ k'u kuma ɲɔgɔnya walasa an bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ kalata min bɛ na se nin wagati na n'o ye juin kalo tile 18 y'an kɔrɔ a labɛnw bɛ cogo di an ma jaabi sɔrɔ la don nataw la n'an nana jaabi min sɔrɔ a la an b'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma a ka dɔn k'a fɔ ko kalataba in a bolo dalen don k'a bila juin kalo tile 18 na san 2023 Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a ka dɔn k'a fɔ ko kalata in sariya juba gafe yɛlɛmali kalata nin a ye hukumu kɛrɛnkɛrɛn di an ka finitigilakaw ma sabula olu ka kala bɛ kɔn sani juin kalo tile 18 cɛ. Awa Bamba VOA tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. Duniya
y'a lamini kunnafoniw a yirala k'a fɔ kutibɛsti kulu la ka taa Tchad jamana kɔkɔduguyan fanfɛla la fitinɛ gɛlɛn wulila dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na kɔnɔna na furuba lakanakɛla sɔrɔdasiw u ni bamanciw ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa sɔrɔdasiw ye laseliw kɛ bi araba in na k'a yira k'a fɔ k'u ye bamanci 23 faga bamanciw fana ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ye sɔrɔdasi 15 ɲɔgɔnna faga laselikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ nin masina in na ne a tɛngunen bɛ ka taa Libi jamana na ko bamanci ninnu dagayɔrɔba de ye a yɔrɔ ye ko wa ko waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ bin foroba lakanakɛlaw de kan awa ko o dɔ de senfɛ san 2021 waati la président Idriss Déby n'ale kun ye Tchad jamanatigi ye a taara o kɛlɛkɛyɔrɔ de la ni a nin tora o kɛlɛdiyayɔrɔ la Uranda foroba fanga ye laseli kɛ bi araba in na k'a fɔ ko yɛlɛma donna sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso la sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ jalatigi ba 2 olu bɔra o jɔyɔrɔ la ayiwa ka sababu kɛ k'u ye sɔrɔdasi sariyaw taabolow sɔsɔliw kɛ u ka lakanakotigi n'o ye lakana ministri ye ani u ka chef d'état major olu jɔyɔrɔ bɔsilen la u kɔfɛ awa ɲɛfɔli ma kɛ minnu ka jɔyɔrɔ minɛ la Uranda masayaso ye furuba fanga yɛlɛmali fɔlɔ laseliw kɛ kabini tarata don na ni lakana kotigi Alfred Musa Riza jɔyɔrɔ minɛlen a la ka jɔyɔrɔ min tun b'a bolo kabini san 2018 waati la n'a a nɔrɔbilali ye ni Juvenal Mari Zamunda ye awa ani fɛnɛ u ye mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ sugandi k'o fɛnɛ bila chef d'état major jɔyɔrɔ la k'o kɛ chef d'état major kura ye duniya keleya tɔnba ka kiriso ale n'a dagalen don La Haye a ye laseli kɛ k'a fɔ ko Félicien Kabuga min jalakilen don ka kɛ Uranda fagaliba nafolo bɔlibaga a n'a a labɛnbaga ye ayiwa ko kabini sanba kelen ni 1994 wagati la fagaliba min kɛra Uranda awa ne cɛ nin yɛrɛ a si bɛ san 80 ɲɔgɔnna la bi kiri tɛna se ka kɛ ko sabila k'a tɛ kɛnɛya bolo ma ka sababu kɛ kɔrɔ ani bana dɔw fɛnɛ b'a la awa k'u bɛna lajɛli kɛ a la fɛnɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ se ka kiri in kɛnɛ sigi taabolo min kan cogoya fasɔn minnu na. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw halisa k'a fɔ ɲɛna nin y'an doni an ka jɛmukan kun filanan ta kun filanan kɔnɔna la awa aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC studio 6nan na awa ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na awa Wagadugukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 2 kan Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na bɔlɔlɔ sirabaw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima Facebook walima an ka pagew n'an ka Instagram pagew kan ani Facebook pagew kan ayiwa an bɛ a fɔ fɛnɛ minnu fɛnɛ bɛ Tomiya mara la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sangɛmɔ o labɛn bɛ o kɛnɛ kan ka sigi a daminɛnen don bi yɛrɛ a bɛ se k'an sɔrɔ sisan Radio Paris 5 kan Tomiya mara la ka taa fo san kɔnɔna na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan ntɛnɛ tɛmɛnen na lakanakɛla jate 25 fagara binkani 2 senfɛ min waliyara dansagokɛlaw fɛ lakanakɛla dɔw ka seereya la AFP kunnafoni dibagaw ye Kader Traoré n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Burkina Faso ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ an ye a kunya kan an ka kumakanw lamɛn. Burkina Faso maa ɲɔgɔnna 20 olu bɔnɛna o ni na bitu ka kobida kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sawen dɔ dugudennin na n'ale bɛ jamana camancɛ kɔrɔn fan fɛ nin jagoya fagari ni sababu bɔra bɛnkanni wale dɔ kɔnɔ yɔrɔ min na yɛrɛkɔrɔsidugulenw n'an ko VDPw olu ni finitigiw taara kari ɲɔgɔn na ni jɛnkulu maramafɛntigi dɔw ye sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko kɛlɛ min dan donna a yira ko yɛrɛkɔrɔsidugulen 14 olu kɔni u bɔnɛna o ni na siraden dɔw fana y'an ladɔnniya ko sɔrɔdasi 4 benna kɛlɛ kɔnɔ
faso ka kɛlɛkɛ jɛnkulu caaman an min wele ko coalition patriote a yira fana ko maa 5 jogira o sera ni olugu ye tɛnkodow ka faabara yaasa ka se ka filalikɛ ɲɛnaman di olugu ma. An waati min na i n'a fɔ sisan o sini ma bila sira jugu kan. Sereya dɔ fɛnɛ minnu bɔra Sorodasiw fanfɛ olu ye nin bɛnkanni wale ni sɛmɛtiya ko nin finitigi ninnu ani ni yɛrɛkɔrɔsitigulen ninnu tun bɛ munumunu salo kɛra Sawainga ani a dafɛduguw ra yaasa ka se ka lankana kow dakɛlɛnya. Ko ninnu ka yaala la olu ni maajugu taara gun ɲɔgɔn na pankuruw bɔra sanfɛ kana se ka faso ka kɛlɛkɛdenw dɛmɛ o kɛra sababu ye ka maajugu ɲɔgɔnna 50 sensi ala ma. A yira fana ko kɛlɛkɛdenw sera ka minɛ caman le bɔsi bɛnkanni walekɛlaw ra. Kunnafoni minnu sera ma olu b'a yirana ko kɔsa nin na ko jɛnkuru maramafɛtigiw ka bɛnkanniw ɲɛsinnen no maagwansanw ma. Hakililajigira Sawainga o ye dafɛdugu ye Burkina Faso ani Togo jamana cɛ. Kilomètre damadamani le bi jamana fila ninnu bɔ ɲɔgɔn na. Sawainga ka dugudennin na Kongo ba dɔ le bi o yɔrɔ la yɔrɔ min na jɛnkulu maramafɛntigiw bɛ to ka dogo o yɔrɔ la. Mais kalo san 2023 tɛmɛni Burkina Faso ka kɛlɛkɛ jɛnkulu jigira o yɔrɔ la ni pankuru ye ka mugu ani kisɛ bɔn o nugu kan ka u ka dagaw bɛɛ walaka. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. L'Amérique jamana kɔ kan ko kotigi n'o ye Anthony Blinken ye ale bɛ taamala Riyad bi araba in na a sera Riyad a ka taama tile filanan na Saudiya jamana kan ani Magan jamana ɲɛma ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ o kɔfɛ adamadenya hakɛ sariyaw labatoliw kan ayiwa arabu maraw kɔnɔna na Modibo Dambele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. ɲɔgɔn ye kɛra ni Mohamed Ben Salman ni ale de bɛ Magan jamana kunna hali n'a sɔrɔ a ɲɛjugu kan fɔlɔ a kɛra sufɛla fɛ jamana ka famayaso la Jeda u ka kɔgɔji bilenman sanfɛla la ni ɲɔgɔn ye n'a tun makɔnɔnen don kosɛbɛ kɛra sababu ye u ka se ka kuma dayɛlɛlen kɛ ɲɔgɔn ye tiɲɛ kɔnɔna la gɛlɛyaw kan jamana fila ka koɲaw kan ani arabu gun o koɲaw kan Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ka kuma la Blinken a sera ka kuma adamadenya hakɛw olu minɛ cogoyaw kan ni o kɛlen do bi gɛlɛyaba ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ka kuma la mun ma sɔn ale buguna ka tigɛ adamadenya hakɛw o kɔni kɛra mankanba ye Washington ani Magan jamana ni ɲɔgɔn cɛ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko u kan ka baarakɛ ɲɔgɔnya sira gɛlɛnw kɛ ni u teriw ye ni ale jɔyɔrɔ duniya tariku kɔnɔna la fanga bɛ kan ka bonya kosɛbɛ Washington ale nisɔndiyara kosɛbɛ Magan jamana Riyad u ye wulikajɔ mun kɛ ni o ye jamana wɛrɛw ka kɛnɛma cidenw olu labɔli la Sudan ni kɛlɛ bɛ kabi avril kalo tile 15 ani ka wulikajɔ yaasa bɛn u bɛ se ka sabati cogoya min fɛnɛ Yemen sɔgɔmada fɛ Blinken ale ni mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn ye Jeda minnu sen donna mɔgɔw dɛmɛli la ka se ka bɔ Sudan kɛlɛ kɔnɔna la a ye foli kɛ u ye yanni a ka taga Magan jamana faba kɔnɔna la a kan ka taa arabula jamanaw olu ka kɛnɛma ko minisiriw olu ka ɲɔgɔn ye dɔ la ni o ɲɛmɔgɔyasoba o bɛ Riyad alamisadon Magan jamana kɔnɔna la faba la Blinken a bɛna ɲɔgɔn ye dɔ ɲɛmɔgɔya ta ni Magan jamana Fassad Ben Farhan ye ɲɔgɔn ye faranga ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ yaasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogoya min na ka État islamique kɛlɛ ani ni jamana wɛrɛ caman fana bɛna don a la ni kɛlɛkonya la ni mɔgɔ fila u kan ka na ɲɔgɔn ye dɔ wɛrɛ kɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ tɛ kɛ yɔrɔ min na. ayiwa sisan an ka Mariam Tarawele lamɛn a ka gɛrɛn kɛnɛ kɔnɔ a bɛ kuma musow ka masirimafɛn kɔrɔw olu bilaliw kan. Dalibafini walima bɔgɔlan bɛ jate farafina danbe kɔrɔfɛnw fɛ i n'a fɔ Mali jamana kɔnɔ a lakodɔnnenba tun don cogo min na kabiri lawale la min baara tun bɛ daminɛ an ka maakɔrɔw fɛ ni kɔrimugu siyɛnli ye k'a kolo bɔ a la k'a parata k'a gansan walima a cunen kɔfɛ galaji la labila ka taa di gesedalaw ma olu ka sɔrɔ k'u ka seko ni dɔnko da ka ni ɲɛgɛnw ye ka fara bɔgɔlan dilanni kan min bɛ kɛ ni bolo ye ka fara kolonkisɛ kan min tun bɛ ye kosɛbɛ jamana kɔnɔ donfiniw na sopariminɛw birifiniw a n'a ɲɔgɔnna caman nin fɛn ninnu tun nafa ka bon kosɛbɛ Mali jamana ka danbekow la nka an bɛ don min na komi bi diɲɛ yeta fɛn kuraw olu bɛ ɲini ka an ka danbeko kɔrɔw bɔ an bolo o de y'a to Madame Jawara Umu Kulibali ye Denis Couture tigi ye Segu mara ye VOA Bamara ka bi gɛrɛn kɛnɛ ye ale de bisimila a ko k'a kɛlen don ka ɲina seliba ɲɛsigi ni Mali ka danbefini kɔrɔw ye. Ne ye silisi ye n bɛ kalali kɛ nka kiliyan fini fanga ka dɔgɔn fɛ i n'a fɔ kiliyan minnu bɛ na ni fini ye ka na atelier la ka na kala olu ka dɔgɔn ne fɛ yen ne bɛ fini de kala k'a feere n'o ye
pain tissé ye me pain tissé munu kala différence du tɔgɔw la an fɛ Segu kɔbaw b'an bolo ɲaga b'an bolo ani saran n'u b'a fɔ o saran in ma ko Moribo Keyita ka fini bon labɛn min kɔni bɛ ne bolo ɲina seli la o ye ka pain tissé an b'a moderniser an b'a ni bazɛnw ɲagami an b'a ni tissues ɲagami fo ka taa se an ka dalifini unique ninnu ma minnu donnen tɛ gala la an b'a ni olu mélange. Madame Jawara Umu Kulibali e donna baara in na cogo di? O ɲininkali diyara n ye hakilila mun y'a to ne y'o fɛnɛ ta an ka laadala fini kɔrɔw de donni ka di n ye kosɛbɛ a n'an ka kolonkisɛ ninnu n b'ale kɛ koliyew ye ani an ka laadala kɔnɔnkɔrɔ ninnu donc ne b'olu de matarafa kosɛbɛ n'o ye n yɛrɛ ka habillement ye donc o kanu in kɔnɔna la ne y'a kanu est ce que ni ne y'a kɛ n ka baara ye siɲɛ kelen a tɛna diya ne ni ɲɔgɔnna caman ye wa donc kanu de y'a kɛ ne ye fini ninnu n'u don ba la an yɛrɛ ka fɛnw don ba la ne yɛrɛ fɛ o de nafa ka bon an kan. Jawara an y'ale sɔrɔ Denis Couture kɔnɔ a bolo bɛ machine na k'a ka seko ni dɔnko yira a ko an ka baara fanba ye an ka laadala finiw de kɔba ninnu ni bɔgɔlan tisi ninnu fɛn fɛn bɛ an ka laadala finiw ye an b'a bɛɛ lajɛlen kala a cɛ ta fara muso ta kan a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an ka tele kɔnɔna na Denis Couture la wala an ka baara bɛnnen bɛ nin de ma. Kabiri ye nin yɔrɔ in dayɛlɛ Segu mara la yan i ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ a kɔnɔ? Fo n'a kɛra fini ninnu u ka gɛlɛn dɔɔni ka da wagati n'u cogoya kan sɔrɔw tɛ ka labɔli ba kɛ anw t'a dilan pain tissé ninnu a bɛ dilan ni gari mun ye bɛɛ b'a kalama kɔma taxi kun datugulen don Mali yɛrɛ kun tɛ gari sɔrɔ bon an kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw de bɛ gari d'an ma a kɔlɔlɔ kɔni ye mun ye o ye gɛlɛya in yɔrɔ de fini ninnu u ka gɛlɛn dɔɔni toujours an ka laɲini ye maliyɛnw an ka kan an yɛrɛ ka fɛnw de fɛ o de nafa b'a an kan kosɛbɛ ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛn kan parce que n'an kɛra an yɛrɛ ka fɛn fɛ i b'a ye o de hɛrɛ bɛ bonya jamana kɔnɔ ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ ta kan. An ye min sɔrɔ VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɔnɔ ka lase aw ma o de tun ye nin ye Mariam Traoré. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Traoré bolo. Kata stade du 26 mars la Bamako siningana juma juin kalo tile 9 kata Mali musolakaw ka final lajɛ muso sedantolanta kunda fufu don wari tɛ sara Mali sedantolanta fédération ɲɛmayaso ka laseli don min tɛgɛnɔ bilara a secrétaire général Ibrahima Traoré fɛ kuna sini ntɛnɛ juin kalo tile 5 san 2023 a final kɛnɛ kan siningɛnɛ Amazon commune 5 musolakaw ni AS Mandé commune 4 musolakaw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ AS Mandé kɔni ale kɛra ngana ye champion ka ban min bɛ ɲina saison kofɔ ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ 16 ye sanga 30 sɔrɔ ni musolakaw ka final la donsara tɛ o la min ye cɛw ta ye wari bɛ sara o bɛ tan sibiri nata juin kalo tile 10 stade du 26 mars la 11 créateurs ni stade malien de Bamako de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni nɛgɛ 16 ye sanga 30 sɔrɔ a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ a donsaraw dantigɛlen filɛ Mali sedantolanta fédération ɲɛmayaso ka lasiri la min tɛgɛnɔ bilara a secrétaire général fɛ ntɛnɛ tɛmɛnen a bɛ fɔ sigiyɔrɔ min ma chaise zone A o donsara ye sefa wari 400 ye a bɛ fɔ sigiyɔrɔ min ma ko chaise zone B o donsara ye 200 ye gradin donsara sefa wari 100 11 créateurs ni stade malien de Bamako ka ɲɔgɔndan a tɛna nɔgɔya ka da kan club ninnu kelen o kelen o si sen tɛ club 5 fɔlɔ la minnu bɛ ɲɛfɛ championnat tile 22 tɛmɛnen kɔ club ninnu 2 la min mana se sɔrɔ o de bɛna Mali jɔyɔrɔ fa coupe de la confédération kɛnɛ kan saison wɛrɛ n'o ye san wɛrɛ saison ye final ninnu 2 n'o ye musolakaw ta ni cɛlakaw ta ye o bɛɛ bɛna tan jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ka ɲɛmɔgɔya de kɔnɔna na VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Traoré ka laseli don. an balimaw nin bɛna na dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan ni kunnafoniw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka baara kɛ chaque tiro de fɛ awa a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲiniw kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni nasiraw la télévision ani an ka radio siraw fɛ nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. I never see him.